أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bouakari biye jumaye biye lahoroma dunye juma donya fe ala delile ani ala fasabandia doka nga faraka kosobe Bouakar note andaro de kama dukulu sanve ka ala don ka kira do aka cibaye Bouakar ki ika do sharti minu vora ango lu bato no kera ani subhanahu wa ta'ala bi gere nyua na kosobe Bouakar ki note ni ma mi dukulu yoro bele jele ke sal yoro ate fembo ala ka ala yala ate do fara ala ka bunyaka ni mami nyera ko konde ala don ndi sali ndi shun Bouakar ka te foy bo ala ka ala yala ika don ibo ki yere de Bouakar gi ika do juma do ya fe dum barika madu dum gerengere ni o fora ka do sabatia ka do fasabandia ka teme donja do bele jilenga upma ambe ala deli ala mi nale yanda o ala kele de ba be fa ka bo do kulo save ala mi na tay sangulo ani do kulo yi ala on be deli jango ambe jamana mi ngono jamana mi ndo ay ko Mali ala anga jamana kishi ka tanga anga jamana kishi ka tanga ala anga jamana kishi ka anga jamana tanga ala ka kilimande anga jamana de bema koma ani nyama mim se ka to ben kilenya be sinzi ala ka anga jamana barka geleya ni takayere ke min dalido ka anga jamana segere ala ma minu ba ko kofe minu baraka ke ala o halaki ku takiya anyana ala o kika ala kama o ka ala kira Muhammadu kama sallallahu alaihi wasallam o ke magani madina barka kama aka kurishu barka kama Allah on zemene be edela wallahi Allah azamene be de la Allah azamene be de la wa sirgi ikado subhanahu wa ta'ala amma foi ke gwanza fe mo fe na kera du kolo inzave fe mo fe ikado ni yayi du kolo inzave ikado afarala Allah ta'ala la o masabai am azamene bo de la masami ni aka masaya aka koro masabe masaya mi bi labawo ya Allah tay angamo Allah ta'ala de ma subhanahu wa ta'ala hina onga jamana ne ka hina anga jamana de la mi jamana kono mi jamana koka ala hami minum bana gela minum baka ala utaka bwanga ni ye gela wuli ka bwanga ikana gela sama o kofe ika bele gile ke here mugude ala anyo deli fe ala ede bi deli ala sabula deli robe edila edete dimini deli la ala ede bi maso bi ka so sini ngene ka klaki deli e ala ati fembo e ala nioro la ala anga jamana tanga ba manjima anga jamana tama majuguma ma minum kele do ani ma minu katika gele ala angishu bele gele to ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باري جمعة سلم وفاء أنجلم وكلي يلا أنغا ولي كابو مسرو كونو يلا أنغا ولي كابو سال دبكا أنغا هكلي جيغا أنغا جمانا بغار سيري كان سالي وسالي أنغا دغو كانغا جمانا ودبك سبب أنغا بوبولولا أعوذ بالله من الشيء دغومنه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم بسم الله توكل الله ولا حول ولا قوة لا وبالله لا حول شكر الحمد لله لا إله إلا لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين Karama da watu wara nego wala to beti Bouakar Sidiki membulo Bouakar do ninga boni seben minuka ma nouvelle horizon nyedangura sambi saba sebeni ote bila kuyi mami yere ni zebe sebe bura yi mami nya sigi singa no ye Shuaibu Traoré ademuso gafure hawa Bouakar Sidiki ako ikaro ngunu mi na kumbisi na dugu kono Bouakar Sidiki eko ko indi ne ka jeade sabula fanga yere bora ka kunafoni dike Bouakar Sidiki jamana ngunu abrata iki chugo do ala kosobe ngunu imbaraka mana bunya kasi hake do ma wase kala turu fe do ka hal na bete ka kekiye
Sɛbɛnnikɛla ko coup d'état ko kuma an bɛ donni min na i ko bi Mali kɔnɔ Boubacar a bɛ maa tɔnsi jɔ kosɛbɛ sabula jamana in ka ɲani ani jamana in ka sɛgɛn Boubacar i k'a dɔn k'an kɛ wa bolokɔni taamasiyɛn ye Bamanji ka fira an kan k'an ka jamana fa bɛɛ minɛ foyi maa san ma coup d'état Boubacar hali n'o y'a sɔrɔ minnu filɛ fanga na bi olu yɛrɛ ye coup d'état kɛ nka olu jɔra kɛlɛw sabula u ye wulikajɔ ni a fɛn min da ka jamana sɛgɛrɛ maa a bɛ se k'a fɔ ko tabarikala yalima an b'o wulikajɔ n'o ɲɛ t'a la jɔnni de bɛna fɔ tuguni k'i bɛna fanga bɔsi kɛ ŋunuŋunu barika bonyana a sɛbɛndiyara sɛbɛnnikɛla ko Boubacar i k'a dɔn n'i y'a mɛn tubabukan na tentative et déstabilisation jamana a taabolo n'a nabolo ko k'a bɛɛ lajɛlen dafiri ka na ni ko kura ye Boubacar i k'a dɔn tubabukan in b'o de ko fɔ a kɛra sababu ye min ni min kɔni n'olu ye ŋaniyasiri kɛ k'u na ayiwa camancɛ fanga dafiri Boubacar i k'a dɔn bɔ kɛra kalama kunnafoni dira kunnafoni bɔra maa min na minisiri min n'a bɛ lakana kunna n'o ye général de brigade Dawuda Ali Mohamedine Boubacar i k'a dɔn ayiwa maa min bɛ gouvernement ka kibaruya lase n'o ye premier ministre ministre de l'administration o de y'a yamaruya ni ka sɛbɛnfura in d'a ma taa nin fɔ jamanadenw ye Boubacar i k'a dɔn o dun y'a sɔrɔ a bɛ tile damadɔ bɔ ŋunuŋunu barika bonyana communiqué ye mun fɔ Boubacar i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen minnu kɔni kɔrɔtɔlen kun don walima minnu kɔni ayiwa n'u ye hakilina wɛrɛ ta i k'a dɔn sabula u y'u yɛrɛ kɛ kɛrɛfɛmɛriw ye kɛrɛfɛmɛriw min n'o kɛra sababu ye f'u ye miiri jugu ta ka hakili jugu ta k'u na jamana i k'a dɔn a dafiri a maa ni maa min ni cɛ ni muso b'a la ka taa se finitigi ani k'a dɔn fininda ka taa se jalatigi ni jalanda o sɔrɔsiw o n'o siviliw i k'a dɔn minɛna a kelen kelen bɛɛ lajɛlen minɛ wa min ye sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ sen na dunan dɔ yɛrɛ b'a la min ye tubabu ye Boubacar i k'a dɔn min kun b'u kɔnɔ jamana in i k'a dɔn taabolo ɲuman min b'a bolo k'o dafiri ka jamana halaki ni ka jamana sigi a sɛnsabara kɔnɔ min ye sɔrɔsi jalatigiw ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ o fana caman b'a la sabula n'a fɔra ko général jala da y'o ye général fila i k'a dɔn o kun b'a la général de brigade Abasi Dambɛlɛ o dɔ kɛ Abasi Dambɛlɛ Moti gouverneur kɔrɔ in de yan o dɔ kɛ maintenant je commence à comprendre a wulilen ka bɔ gouverneur la Moti honnêtement a ma bɛn a ma wa non ne yɛrɛ kamana ganna par rapport à tout ce qu'il faisait a ka wuli ne ko ko dɔ bɛ nin kɔrɔ je te jure n ma sɔn k'a kuma fɔ de n da ma teliya Abasi Dambɛlɛ Boubacar i k'a dɔn awa muso dɔ fana bɛɛ ne ma sagara Boubacar i k'a dɔn ne ma sagara a bonya bi mɔɔ yɔrɔ la cogo min kɛlɛ minnu kɛra a ye wulikajɔ minnu kɛ anw kun bɛ to k'a ta direct la yan radio la Seydou Tarawele Bamanan kun bɛ to k'a wele sur le front. Tu sais que ça fait plaisir. Quand une femme est au front militaire, jago ka kɛ général ye. An kun to k'a wele direct la a bɛ kɛlɛ kun an bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ marifati k'a wallahi. Bon a bɛ kɛ cogo di Boubacar a ko i k'a dɔn min ye tubabu dɔ ye min dɔ ye ko vigile ɲa e barika bannen e tora a la o Tadiɲɛ de y'ale Boubacar o fana kun b'a la kunnafoniw kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Boubacar min ye u kun bɛ wulikajɔ la min ye politikimaw ye maa minnu diminen don Boubacar i k'a dɔn maa minnu ni ginigini b'u la olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min kɔni ye jamana in ye ayiwa ka se k'a dafiri sɛbɛnnikɛla ko duguma k'a ko la koyi sabula min ye ORTM ye u jaw bɛɛ lajɛlen bɔra u y'u foto bɔ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn télévision nationale ni ja kɔni bɔra k'a sɛbɛndiya o kɔni b'a fɔ ko Bilhak général de brigade Abasi Dambɛlɛ général de brigade Nema Sagara lieutenant colonel Baba Dambɛlɛ Baba Dambɛlɛ i tɛ nin dɔn an ka taa n tɛ nin dɔn dɛ lieutenant colonel Baba n tɛ nin dɔn lieutenant colonel hakili bɛ min na Ala kana k'o ye ayiwa lieutenant colonel Sayibu Keita lieutenant colonel Mamadu Di Cɛkɔrɔ Jara n y'o dɔn e b'o dɔn n ye nin dɔn nin n dɔgɔnin dɔ ye nin ye nin bɛ bɔ Dumanzana n dɔgɔnin ayiwa i t'a balima ɲini na sa balima n b'i dɔn ani a b'a la koyi est ce que nin kun tɛ Amadu Aya ka coup d'état in na an ka taa sa an kɛ Allahu akibaru
Bouagari ngumi yoro dum ne nyira ja ngamana magwanza wa lieutenant colonel Mamadou di Chekoro Jara awo la hawla wala quwwata illa billah lazim lieutenant colonel Sumbalo Job capitaine Mohamed Ouattara caporal Amadou Bouba Koulibaly sergent chef Boukari Karakojo Yakuba Kojo ani agwa to abuken nyo to afie bokasili ki sebenekela ko mi ngoni ni ma damodo ko ni menene du folo sebenekela ko anake segaskeli to bisina ika do anake civil kunda wala mama wala minu ngumi dibi la kidinya la e tega bi da beka so rasi jalatike nunu olugo pour que ku pine ku sanctionner e waro ngala ine mi ibo retrogradé ku ka jalabu la pe ku ka soldat de deuxième classe ku tega civilia afini bu kana ku do kasola baraka segaskeli ko bi sina mi mana boala clé flan na boa kalama ni nguye sebani anye mi bon nouvelle horizon kono nyedangura karamo do watu ngara nouvelle horizon côté mami mana kamana gan foro sene ni misa nyo ibo tige dere kana siga ni yendaga do ne sabambe bo sabambe no ko ma ko l'indicateur du renouveau DKS ni aka fasiriye eko ale makuma o ma hakilina njugu kele nunu ganwa mamunu ndumba fe ka fien do chamajoro fanga o sengorola la wasa fanga dafreli ko fere sigi singa fanga yi obese ka dafri chogo mina ni ya seba koro laje ida tula mata ani gele na to ke blemi bala de no e franci ka denye ko jondo de yin ngali bo mega ge DKS fasrigela ale ko ni ajira sa ka fo mi ma ko fo lenye ni ya seba koro laje to franci oluka sordazu no ya frindigla gauye oluka kuno fundisra abe bara ke yende nangu bako uga service de renseignement ni ya seba koro laje ni gorofo yere abola ni ka dangale maya bawu ka bi alamusa jantemele ni goyin be sena bawu ni ala ja ko yere ka bo mau ka bo akalama o kera sibirite meledi ga ko alisa mau kumba nove ka dodolima yele ma gorofo min be ngunu na yele ma chendo wa wale ma galondo ko woni mau bele jile ka se ka bo kunfanaza o baro bele jile bola ka ke kunungo alamusa utu kalo tleta ani nani san 2025 onga jabarani folo ka no ortem ministre de la sécurité intérieure ale ko nana sa ni ka ko imbele jele ni ka ja bele jele wadi ya se bakoro laje to ge no de ye visilier Yohan Christian Bernard ale lieutenant colonel ye sam bisaba ani fla ni ye ayo bara la no ye sorasiya bara ye abola ko ke france jamana ka wani ya laje fana mami ndo officier mécanicien do wa officier mécanicien min fana do armée de l'air abe bara ke yende o ba jira ka fo pangulu munu be pa ni ka se ka ta majugu fliga ji mo ga jamana ka o ka se ka bara jugu ni ka oboloda abe do kala ma ala o ka se ba goro bisi ha fe munu be gundola aka nyefoli ke baw ni ya se ba goro laje ni ma nunu sika ke ma ya do nango ya go france ba donta france ba bota ma chama be france kanu be munu na munu be dumuni ke france dayana dongo ala o chama be kuma nunu buko ka banda to ni ya misali folo do ye wa misali chama ba de be ni ngofe munu ngoni wati ni do na taw kon nana o bele jile na da bele jile tloka ni ngwe sebe sebe na salo ka bo l'indicateur du renouveau kono DKS aka fasiri wa tinigi ngoni sebe nye sebe mi nu kama l'élite ni abolu ko shiye bishegi ani shegi mami nya sebe atwa ko Mamadi Sow ko wakati ki ikado ko imbarika bunyana mawo mabala noti jamana ngono ikado sura sekunda jalatigi la walma jalandana mo ye kuma bana minino ngofo wakati ki ukasajo kamara to abwala abi jamana kachila sajo kamara ka koninye ikado minye irusi jamana ye agwa surasi nyema minumbe ayasi jamana okono no ministre de la défense ancien combattant u bela jile welele do ikado irusi jamana uka surasi kundigi fe wakati ki ikado do warete mi ngoni ya hakilino ka folevali sabula kosaina labengura minu minake mim se ka to jamana ka kanda ani marafa ani jamana yere ikado akela kula o se ka sinzi ninga baraka chugo mina o de la état du Sahel asordasu nyemon olu welele mbe rusu jamana na mi nye sajo kamara keni ikado adalembe rusu jamana na atambe jamana kachila jamana nyema so ba kalama ayrebu kalama bo sirki fonfo baraka ke jamana ngono aba bele jile kalama ani Assimi Goïta ikado sogomo obisolo ka nyon manwanya baraka nga keke chugo mina ubo danyon doka
sɛbɛnnikɛla ko o tuma hakilisigi ni ka jate fɔ bɛɛ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn k'a wɔlɔ mana layidu ta a bɛ sa n'o layidu ye nin kun ye sɛbɛn ye Mamadi So ka sɛbɛn don an ye min bɔ elite kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tunkara maaninfin dɔnfɛn mana k'i dunfɛn ye yɛrɛma hɔrɔnya tɛ tɛmɛ o kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Reflet d'Afrique Reflet d'Afrique Yusufi Mayiga nin y'a ka Yusufi ko min ye wuli ka jɔ ye ka se ka fura sɔrɔ jiko gɛlɛya la Bamakɔ n'a lamini i b'a ye k'a fɔ ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka jiko ni kuranko ma Boubacar Diané min ye kununko ye ka bɛn alamisa ma août kalo tile 14 san 2025 i y'a ta k'a lajɛ cakɛda bolofara 2 min bɛ n'olu ka baara ɲɛsin bɛ nin hakilina ninnu ma n'o dɔ ye SOMAGEP ye ka taa se SOMAPEP SA ma i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen farala ministre kan ani maaba caman n'o ye cadre ye ka taama ministre nɔfɛ min ye SOMAGEP ka bolofara minnu bɛ yen ka se ka taa u ɲɛ da a kan yala kun fɔlɔ a kun dala yɔrɔ min kan i bɛ o dɔn wa o de ye Kalabankɔrɔ ye Kalabankɔrɔ SOMAGEP SA ka agence commerciale min bɛ yen a taara ka taa yen yɔrɔ maaw ni ka o kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya minnu b'u da la u y'o fɔ ministre ye u y'a jira fana k'a fɔ ministre n'a kana se bi ma wulikajɔ minnu kɛla gɛlɛya minnu n'o tun bɛ agence in da la i b'a ye k'a fɔ camanba de bɔla a la wa a bɔlen koyi min ye station de reprise de Falajɛ ye Falajɛ kɔnɔna na ministre ka délégation a y'i kunda yen kan groupe belebele wulubana don nalen bɛ yen min bɛ se ka kɛ sabu ye sa ni courant tigɛla groupe ninnu ka wuli ji a kana se ka tigɛ maaninfinw na wa n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye agence min filɛ n'o SOMAGEP ka agence don n'o bɛ Yirimajɔ fana a taara ɲɛ da yen fana kan munumunu Salo taara kuncɛ yɔrɔ min na o de station compact de Sotiba ye wa nin bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ a nali n'o ye ministre Boubacar Diané ye ka na se bi ma a ye baara minnu boloda waasa malidenw ka se ka lafiya kuranko ani jiko la o baara ninnu yalima u sera ka nɔ bɔ wa min ye a ka nin munumunu Salo kun fɔlɔ dɔ kɛla kununko ta in kun bɛ kɛ a kalo 3 fo ka se kalo 4 a bɛ se o ma wa baara minnu bolodala o kalo damadɔ kɔnɔna na ka se ka taa lajɛ yalima a bɛɛ lajɛlen kɛra nafa ye ka ɲɛsin dugu sigibaw ma wa ka se ka a ye a ɲɛ na a yɛrɛ ɲumana a tɛ sigi a ka ministre so kɔnɔna na tuguni a bɛ wuli de ka taa yaala terrain kan fɛn minnu bɛ yen maaninfinw yɛrɛ da ka lagali a ka a lamɛn n'a fɔra ale fana ye a bɛ fɔ jamana fanga ɲɛmaa de ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye fura minnu kan ka ɲini a na o ka se ka ɲini maa bɛ se k'a fɔ ministre ka nin yaala senfɛ min ye wulikajɔ caman ye groupe belebele dɔw fana olu ɲinina ni ka taa o sigi groupe fɔlɔ o Kasami wa groupe fɔlɔ o capacité 850 kVA o y'a sa Gakou ka yɔrɔ la n dɔgɔnin kɔni Gakou kɔni a sa n'o de fɛ dɛ a sa ni ɲɛna wa ale dɔrɔn de bɛ se ka na n'o groupe ye o ayiwa min ye Falajɛ ye min ye nin groupe fɔlɔ in n'o ye ka se ka o station ye n'o ye cakɛda in ye k'a dɛmɛ baara kɛcogo ɲuman na ji sanuma maaw ka se k'o sɔrɔ fanga ka kɛ robinet ji nata la wa min ye ji ye fana bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ i ɲɛna waati fana na i b'a ye k'a fɔ Falajɛkaw fɛ yen olu y'o groupe belebele sɔrɔ n'o capacité de ye n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na 850 kVA n'o bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Sotiba ye station compact de Sotiba min ye groupe belebele dɔ fana sigila yen o capacité b'o dɔn wa 1100 kVA o ye faga da ye o kɔrɔ ma nin sɔrɔ a tɛ da i sisi a ye tɛ sisi a b'i kɛ mugu de ye k'i bɔ hali i ni maa min ka sɔrɔ a b'o minɛ a ma nɔgɔ dɛ nin groupe belebele de sigila Sotiba n'i y'a ta k'a lajɛ baara ninnu n'o ye groupe ninnu sigili ye juillet kalo tile 15 ka se a 16 ma san 2025 wa n'i y'a lajɛ fana min ye général d'armée Assimi Goïta ye ale de y'a yamaruya di nin groupe belebele 2 ka se ka taa sigi Bamakɔ n'a nɔ ka dugu bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sanuman sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye wa n'i ye ministre ka kɔrɔfɔli lajɛ n'o ye Boubacar Diané ye a y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na a bɛ kalo 3 fo ka se kalo 4 ma min ye ji ye a kun t'a la ka sɔrɔ Bamakɔ sigida dɔw kɔnɔna na min ye 100 sara la 60 olu de kɔni olu tun bɛ ji sɔrɔ ko nka k'an bɛ donnin ko bi jɔn ko ala ji kɛ bɛ 24 heures sur 24 ye bɛɛ lajɛlen b'a la ka ji sɔrɔ ko wa ko min ye Sotiba fana ye dɔ farala o ka ji dilata kan waasa min ye maaninfinw ye olu ka se ka ji sɔrɔ min ye millimètre cube 600 fo ka se 10 ani 4 ma o kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ o sigila sen kan
yan Iya, wa ministre Bokar Jane y'a jira halisa k'a fɔ nin baara minnu ni fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ nin ye nin ye an ka se ka waati dɔw latɛmɛ n'o tɛ fɛɛrɛ hakika o k'u b'a la ka na kɔfɛ o bɛna kɛ sabu ye kurantigɛ banbali o ka dabila wa min ye ji a ka tigɛli banbali walima ji donna ta a bɔra ta a ɲɛma ye nin bɛɛ lajɛlen de bɛ dabila bawo ko kulekan min b'a la ka bɔ dugu sigibaw yɔrɔ dugudenw yɔrɔ ka ɲɛsin ale ka département ma a b'a ka ministre so kɔrɔ ko k'a tulo b'a la han ko wa ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen n ka muso ko ɲɛnabɔla a tɔ ye wari ko ye ko foyi ma dilan a la fɔlɔ nin bɛɛ lajɛlen de kɔni fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ sa waasa min ye malidenw ye olu ka se ka lafiya badabada wa n'i ye ministre ka kɔrɔfɔ lajɛ a ye kɔrɔfɔ kuncɛ ni min ye i bɛ o dɔn wa o de ye ko énergie ka bolofara min n'olu bɛ jamana in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ tile o tile wari min n'o bɛ don a carburant na miliyari 1 ani miliyɔn 200 don o don tile o tile a y'a dɔn an sigilen kɔntalen don ko miliyari 34 sɔrɔla miliyari 24 o dila ministre so in ma e yɛrɛ k'a jateminɛ tile o tile miliyari 1 ani miliyɔn 200 o de bɛ don carburant na mansinw b'o de fɛ waasa an ka se ka yeelen sɔrɔ an kɛ batara ko tɛ koyi wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye chômage ɲɛmaaba n'o y'a directrice générale ye madame Bokum Fatumata Siragata Traoré ale tun bɛ a nɔfɛ wa ale fana sɛbɛkɔrɔ ɲiningana a y'a jira k'a fɔ ministre ka nin wulikajɔ nin hakilina kura tali ka ɲɛsin chômage ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a lajɛ k'a wulikajɔ k'a kɛra sababa ye bawo min ye olu ka abonnés ye maa 105 olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka ji sɔrɔ bi ala ni ministre so in ka wuli ka jɔ ala ni somajabu ni somapɛpu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu o kɔnɔna na ko nka ko waati ni don nataw kɔnɔna na so belebele dɔw bɛ olu kan ka don dugu la minnu ko n'o bɛna kɛ RN numéro 27 o sanfɛla la wa n'i y'a lajɛ fana o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sabu ye ji ka se ka sɔrɔ maaninfinw fɛ o ɲɛna waatiw la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye k'a sɔrɔ i ma taa sigi kasi i ka robinet da la nin ko ye sɛbɛn filanan salo ka bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ Isufi Mayiga a ka fasiri dun kadina date bila diɲɛ negetena ko n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a maloyara da wagati k'i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a to a de ye AT ko wagati k'i k'a dɔn essence gɛlɛyara nka o a n'a lamini kɔrɔnfɛ jamanaw na essence litiri kuma dɔ la 200 i bɛ taa fɔ 400 jango Gawo n'a lamini na sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ni ka don a kun damadɔ bɔ ɔ gɛlɛya in barika bonyana sabula ministre min n'a bɛ jago kɔnɔ Musa Alassane Jalo i k'a dɔn a kun ye wuli ka jɔ kɛ ayiwa essence feerebaw ka t'u kuma ɲɔgɔnya i k'a dɔn kɔrɔnfɛ duguw la i k'a dɔn mun nana ni nin ye gɛlɛya minnu n'o nana ni nin ye i k'a dɔn ka da mun kan a bɛrɛ ta ni hakili b'a la Mali ani Niger kɛn bɛ essence feereba ye bɛnkan donna Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ essence litiri 100,000 ani 50,000 i k'a dɔn olu bɛ se k'o di Mali ma san o san o de bɛ kɛ sababu ye essence yɛrɛ a sɔngɔ ka jigin kosɛbɛ ngo n'a ta bɛɛ jagokɛla minnu kɔni bɛ kɔrɔ fɛ wakasiriki nin caman b'a la i k'a dɔn olu ye ŋaniyaw ani hakilina gɛlɛya minnu b'u kan u y'o fana fɔ nka min ye gɛlɛya yɛrɛ jubaju ye dɛ wakasiriki essence i k'a dɔn raffinerie min bɛ Niger olu bara ka baara kura de kɛ sabula bara ka yɔrɔ kuraw jɔ k'a fiyɛ bonya baara fanga bonyaniw ma kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko o baara kura min bɛ sen na o de kɛn bɛ sababu ye i k'a dɔn essence ka jɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko u ka cakɛda min bɛ n'u k'a ma ko SONIDEP i k'a dɔn o de bɛ essence salo ka bɔ dugukolo la ni ka se k'a yɛrɛkɛ min ye essence jagola minnu bɛ yen olu ko i k'a dɔn ayiwa lakanabaliya o ye ko dɔ ju ye o fana k'i bɔ yen wakasiriki i k'a dɔn bureau douaniers ka bureau min bɛ Labezanga i k'a dɔn n'o bɛ Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn n'i sera yen fana i k'a dɔn dédouanement ani douaniers kɛlen bɛ ka gɛlɛya min da k'u sɛgɛrɛ sabula u b'a fɔ ko TS wakasiriki n bɛ to ka nin ma mɛ TS douane na n'i taara baara la douane na TS in kɔni i b'o sara o ye jumɛn de ye ne kɔni t'a dɔn est-ce que TS normalement c'est pas travail supplémentaire voilà kana k'i hakilina ye dɛ non ayi TS kɔrɔ de o normalement quand tu vas dans un service baara jiginna ça c'est le truc supplémentaire cɛman ngalo douane na sɔgɔmada joona i nana o TS bɛ sara midi o TS bɛ sara ne kɔni ma bɔ yen faamu o bɛ sara douane baarakɛlaw de wa walima minnu bɛ tɛmɛ u ka service kama a bɛ tɛmɛ douane baarakɛlaw de TS TS in kɔni ne ma se ka foyi faamu i yɛrɛ ɲumana a tɛna kɛ fɛn supplémentaire ye
travail supplémentaire sɛbɛnnikɛla ko Boubacar i k'a dɔn jagokɛlaw ko o tɛsu ko ni o dibi daba o kɔni kɛ mun ma gɛlɛyaba ye yalima a bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na n'a fɔra ko mina ka dedouaner labɛnsanga ani min kana dedouaner fo dugu kɔnɔna na Boubacar ko olu sɔngɔ ma ka kɛ kelen ye a ko k'i bɔ yen min ye chauffeur ye minnu bɛ citerne boli chauffeur ye ko in gɛlɛya koyi n'i ma bɔ 100 daw tɛgɛ Boubacar u tɛ sɔn ka taa bada sabula u b'a fɔ ko awa risque ba de bɛ sira la i k'a dɔn attaquement bɛ se ka kɛ u ni bɛ se ka to a la prime de risque daminɛ voilà donc chauffeur fana kɛlen bɛ ko o sɔngɔ bi a ko i k'a dɔn ka mobili boli ka na labɛnsanga Boubacar ko a ka dedouaner ani kana diboli a ka dedouaner yalima olu prix kan ka kɛ kelen ye wa Boubacar a ko k'i bɔ yen ni maa min ye camion ka taa ka segin jateminɛ Bamakɔ ni Abidjan kalo kelen kɔnɔ ayiwa camion bɛ se ka siɲɛ 3 kɛ Boubacar nka i k'a dɔn ka bɔ Niger ka na Mali kɔnɔ a ko i k'a dɔn camion da ye siɲɛ 1 ye a ko i k'a dɔn o de bɛna ni fɛn caman Niger de ka sɔrɔ ana o mais a ka gɛlɛn a ka taama sira in de ka gɛlɛn Niger ka surun non seulement sira man ɲi o ye kelen ye jɔyɔrɔ caman b'a la lakanako b'a la attaquement ni fɛn nin bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la o de bɛna n'a gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le radar kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ le radar an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko Danaba info Danaba info n'i y'a lajɛ ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye n'i ye u ka wulikajɔ lajɛ o kɔni u ye kunnafoni duman bɔ ni ka sansalama o y'a jira k'a fɔ min anw ka sɛnɛkɛlaw ka banque Banque pour le développement agricole an k'a ma ko BNDA n'i y'a lajɛ kɔsada in na anw ka jamana n'o ye camanjɔrɔ fɔ ka ɲɛmaaw ye u ye wulikajɔ dɔ kɛ o wulikajɔ kɛra sababu ye 100 sara la jamana ɲin yɔrɔ o ka kɛ 77 n'a kunkanfɛ 33 ye wa min kun ye agence française de développement ye olu ɲin yɔrɔ kun ye 100 sara la 22 a n'a kunkanfɛ 67 ye ka kɔsada in na min ye an ka conseil des ministres n'o tɛmɛna kɔsa in na n'o ye an ka ministres ka laadala ɲɔgɔn ye n'a bɛ kɛ araba i b'a ye o senfɛ sa min ye ministre an ka jamana sɔrɔko a n'a nafoloko ministre Aluseni Sanu ale kɔni ye gafe dɔ kɔni a ye gafe dɔ kalan conseil des ministres kɛnɛ kan min b'a jira sa k'a fɔ min ye banque nationale de développement agricole ye cikɛlaw jigi ka taa se bagan maralaw ni mɔnikɛlaw ma olu jigila banque belebele ye nin ye fo ka taa se bolola baarakɛlaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka nisɔndiya sa k'a sabu kɛ banque in kɔni min ye 100 sara la 22 ni 67 min n'o tun bɛ agence française de développement ka bolo kan k'o yafal'a kɔ u y'a latɛmɛ faso Maliba ma nin b'a jira k'a fɔ min ye banque nationale de développement agricole ye BNDA a kɛra faso Maliba ta ye 100% tabarikala o kɛra an ta ye an sagona an dungɔ b'a la n'i y'a ko sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin kɔni bɛna kɛ sabu ye sa anw ka cikɛlaw ni mɔnikɛlaw ni baganmaralaw ka taa se bolola baarakɛlaw ma olu kɔni u ka yɛlɛ fiɲɛ fɛ sa bawo nin ye anw yɛrɛ n'a fɔ n y'a f'i ye kuma tɛmɛlen daminɛ kɔnɔ cogo min na yɛrɛfɛn kɛlen dunfɛn ye yɛrɛma hɔrɔnya bɛ tɛmɛ o kan wa siga t'o la BNDA jɔn ko ala maa bɛ se k'a fɔ faso Maliba ta dɔ bi a ta don sini bawo ni min ye agence française de développement ye olu y'u ka yɔrɔ min latɛmɛ faso Maliba ɲɛmaayaso ma u kɔni sariya bolo dɔw fana de bɛ ko fɔ o sera bolo bɛɛ lajɛlen lataamana wa banque hakilinajigi a sigina sen kan n'o ye BNDA ye ni sariya bolo ye sariya min n'a bɛ wele ko loi numéro 8108 ANRM n'i y'a lajɛ février kalo dɔ tile 11 san 1981 banque k'a minɛ o don fo bi jɔn ko ala sanayɛlɛ o kɔni bɛ a ye bada nin b'a jira sa k'a fɔ min ye yanni nin ko in ka latɛmɛ anw ka jamana ma k'a kɛ actionnaire 100% ye BNDA la i b'a ye k'a fɔ min ye se fɔ wari miliyari 61 a n'a kunkanfɛ o de tun b'an ka bila kɔnɔna na nin mana kɛ sababu ye min ye o sɔrɔ dabolo fana ye ka dɔ fara o yanga kan k'a sɛbɛkɔrɔ yakubaya maa bɛ se k'a fɔ n'i ko BNDA bi jamana in kɔnɔna na a fɔ faso Maliba ka banque nin ŋo sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Danaba info kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri Boubacar Sidiki i cɔn ka tesara premier min an ka segin ka na o bɛ bɛn karamɔgɔ dɔ tugura ne ko wala cogo bɛɛ ten Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura san 30 sɛbɛnni o tɛ bila ko ye maa min yɛrɛ ye nin sɛbɛn sɛbɛnfura in maa min y'a sigi sen kan n'o ye Suwayidu Tarawele a denmuso Gafure Hawa Boubacar Sidiki a ko i k'a dɔn ŋunuŋunu min n'a tun bɛ sen na dugu kɔnɔ Boubacar Sidiki e ko in di ye ne ka jɛya den sabula fanga yɛrɛ bɔra ka kunnafoni di kɛ Boubacar Sidiki
jamana in ŋunugunu a bɛrɛtɛ i k'i cogo don a la kosɛbɛ ayiwa ŋunugunu in barika mana bonya ka se hakɛ dɔ ma wase kala turu fɛn dɔw kan hali n'a bɛɛ tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko coup d'état ko kuma an bɛ donni minɛ i ko bi Mali kɔnɔ Boubacar k'a bɛ maa tɔnsi jɔ kosɛbɛ sabula jamana in ka ɲani ani jamana in ka sɛgɛn Boubacar i k'a dɔn k'an kɛ wa bolokɔni taamasiyɛn ye Bamaji ka fira an kan k'an ka jamana fa bɛɛ minɛ foyi maa san ma coup d'état Boubacar hali n'o y'a sɔrɔ minnu filɛ fanga na bi olu yɛrɛ ye coup d'état kɛ nka olu jɔra kɛlɛw sabula u ye wulikajɔ ni a fɛn min da ka jamana sɛgɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala yalima an b'o wuli ka jɔn n'o ɲɛ t'a la jɔnni de bɛna fɔ tuguni k'i bɛna fanga bɔsi kɛ ŋunuŋunu barika bonyana a sɛbɛndiyara sɛbɛnnikɛla ko Boubacar i k'a dɔn n'i y'a mɛn tubabukan na tentative et déstabilisation jamana a taabolo n'a nabolo ko k'a bɛɛ lajɛlen dafiri ka na ni ko kura ye Boubacar i k'a dɔn tubabukan in b'o de kofɔ a kɛra sababu ye min ni min kɔni n'olu ye ŋaniyasiri kɛ k'u na ayiwa camancɛ fanga dafiri Boubacar i k'a dɔn bɔ kɛra kalama kunnafoni dira kunnafoni bɔra maa min na minisiri min n'a bɛ lakana kunna n'o ye général de brigade Dawuda Ali Mohamedin Boubacar i k'a dɔn ayiwa maa min bɛ gouvernement ka kibaruya lase n'o ye premier ministre ministre de l'administration o de y'a yamaruya ni ka sɛbɛnfura in d'a ma taa nin fɔ jamanadenw ye Boubacar i k'a dɔn o dun y'a sɔrɔ a bɛ tile damadɔ bɔ ŋunuŋunu barika bonyana communiqué mun fɔ Boubacar i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen minnu kɔni kɔrɔtɔlen kun don walima minnu kɔni ayiwa n'u ye hakilina wɛrɛ ta i k'a dɔn sabula u y'u yɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ mɛru ye kɛrɛfɛ mɛru min n'o kɛra sababu ye f'u ye miiri jugu ta ka hakili jugu ta k'u na jamana i k'a dɔn a dafiri a maa ni maa min ni cɛ ni muso b'a la ka taa se finitigi ani k'a dɔn fininda ka taa se jalatigi ni jalanda o sɔrɔsiw o n'o siviliw i k'a dɔn minɛna a kelen kelen bɛɛ lajɛlen minɛna wa min ɲɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ sen na dunan dɔ yɛrɛ b'a la min ɲɛ tubabu ye Boubacar i k'a dɔn min kun b'u kɔnɔ jamana in i k'a dɔn taabolo ɲuman min b'a bolo k'o dafiri ka jamana halaki ni ka jamana sigi a senzabara kɔnɔ min ɲɛ sɔrɔsi jalatigiw ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ o fana caman b'a la sabula n'a fɔra ko général jala da y'o ye général fila i k'a dɔn kun b'a la général de brigade Abasi Dambɛlɛ o do kɛ Abasi Dambɛlɛ Moti gouverneur kɔrɔ in de yan o do kɛ maintenant je commence à comprendre a wulilen ka bɔ gouverneur la Moti honnêtement a ma bɛn a ma wa non ne yɛrɛ kamana ganna par rapport à tout ce qu'il faisait a ka wuli ne ko ko dɔ bɛ nin kɔrɔ je te jure n ma sɔn k'a kuma fɔ de n da ma teliya Abasi Dambɛlɛ Boubacar i k'a dɔn awa muso dɔ fana bɛɛ ne ma sagara Boubacar i k'a dɔn ne ma sagara a bonya bi mɔɔ yɔrɔ la cogo min kɛlɛ minnu kɛra a ye wulikajɔ minnu kɛ anw kun bɛ to k'a ta direct la yan radio la Seydou Tarawele Bamanan kun bɛ to k'a wele sur le front. Tu sais que ça fait plaisir. Quand une femme est au front militaire, jago ka kɛ général ye. An kun to k'a wele direct la a bɛ kɛlɛ kun an bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ marifa k'a wallahi. Bon a bɛ kɛ cogo di? Boubacar a ko i k'a dɔn min ye tubabu dɔ ye min dɔ ye ko vigile ɲa e barika bannen e tora a la o. Tadiɲɛ de y'ale. Boubacar o fana kun b'a la kunnafoniw kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Boubacar min ye u kun bɛ wulikajɔ la min ye politikimaw ye maa minnu diminen don Boubacar i k'a dɔn maa minnu ni ginigini b'u la olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min kɔni ye jamana in ye ayiwa ka se k'a dafiri sɛbɛnnikɛla ko duguma k'a k'u la koyi sabula min ye ORTM ye u jaw bɛɛ lajɛlen bɔra u y'u foto bɔ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn télévision nationale ni ja kɔni bɔra k'a sɛbɛndiya o kɔni b'a fɔ ko Bilhak général de brigade Abasi Dambɛlɛ général de brigade Nema Sagara lieutenant colonel Baba Dambɛlɛ Baba Dambɛlɛ i tɛ nin dɔn an ka taa n tɛ nin dɔn dɛ lieutenant colonel Baba n tɛ nin dɔn lieutenant colonel hakili bɛ min na Ala kan'a ko ye ayiwa lieutenant colonel Sayibu Keita lieutenant colonel Mamadu Di Cɛkɔrɔ Jara n y'o dɔn e b'o dɔn n ye nin dɔn nin dɔgɔnin dɔ ye nin ye nin bɛ bɔ Dumasana dɔgɔnin ayiwa i t'a balima ɲini na sa balima n b'i dɔn ani a banna koyi est-ce que nin kun tɛ Amadu Aya ka coup d'état in na an ka taa sa an kɛ Allahu akibar
Bouagari ngumi yoro jumɛn ne nyira ja ngamana magwanza wa lieutenant colonel Mamadou di Cekoro Jara awo la hawla wala quwwata illa billah lazim lieutenant colonel Sungalo Job capitaine Mohamed Ouattara caporal Amadou Bouba Koulibaly sergent chef Boukari Karakojo Yakuba Kojo ani agwa tuabuke nyo to afie boka siliki sebenekela ko mi ngoni ye ni ma damodo ko ni minene du folo sebenekela ko anake segaskeli to bi sina ika do anake civil kunda wala mama wala minu ngumi dibi la kidinya la e tega bi da beka so rasi jalatike nunu olugo pour que ku pine ku sanctionner e waro ngala ine miya ibo retrograded ku ka jalabu la pe ku ka soldat de deuxième classe ku tega civilia afini bu kana ku do kasula baraka segaskeli ko bi sina mi mana boala clé flan na boa kalama ni nguye sebani anye mi bon nouvelle horizon kono nyedangura karamo watu ngara nouvelle horizon côté mami mana kamana gan foro sene ni misa nyo ibo tige dere kana siga ni endaga do ne sabambe bo sabambe ko amako l'indicateur du renouveau DKS ne aka fasiriye eko ale makuma o ma hakilina njugu kele nunu ganwa mamuno ndumba fe ka fien do chamajoro fanga o sengoro lala wasa fanga dafreli ko fere sigi singa fanga yi obese ka dafri chogo mina ni ya seba koro laje ida tula mata ani gele na to ge blemi bala de no ye franci ka denye ko jondo de nyini ngali bo mega ge DKS fasrigela ale ko ni ajira sa ka fo mi ma ko fo lenye ni ya seba koro laje to franci oluka sordazu no ya frindigla gauye oluka kuno fundisra abe bara ke yende nangu mako o ka service de renseignement ni ya seba koro laje ni korofo yere abola ni ka dangale maya bawu ka bi alamusa jantemele ni go imbe sena bawu ni ala ja ko yere ka bo mau ka bo akalama o kera sibirite meledi ga ko alisa mau kumba nove ka dodolima yele ma korofo mi be ngunu na yele ma chendo wa wale ma galondo ko woni mau belejile ka se ka bo kunfana za o baro belejile bola ka ke kunungo alamusa utukalo tleta ani nani 2025 on ga jabarani folo ka no ortem ministre de la sécurité intérieure ale ko nana sa ni ga ko imbele jele ni ga ja bele jele wadi ya se bakoro laje to ge no de ye visilier Yohan Christian Bernard ale lieutenant colonel ye sam bisaba anifla ni ye ayo bara la no ye sorasiya bara ye abola ko ke france jamana ka wani ya laje fana mami ndo officier mécanicien do wa officier mécanicien min fana do armée de l'air abe bara ke yene o ba jira ka fo pangulu munu be pa ni ga se ga ta majugu fliga ji mo ga jamana ka o ga se ga bara jugu ni ka oboloda abe do kala ma ala o ga se ba goro bisi ha fe munu be gundola aka nyefoli ke ba ni ya se ba goro laje ni ma nunu sika ke ma ya do nango ya ko france ba donta france ba bota ma chama be france kanu be munu na munu be dumuni ga france dayana dongo ala o chama be kuma nunu buko ka bwanda to ni ya misali folo do ye wa misali chama ba de be ni ngofe munu ngoni wati ni do na taw kon nana o bele jile na da bele jile tloka ni ngwe sebe na salo ka bo l'indicateur du renouveau kono DKS aka fasiri